Ne tɔgɔ ye Salif Sisuma ye. N bɛ New York sigi la, a bɛ san 20 bɔ. N ye kɛnyɛrɛye baarakɛla ye, communauté malienne fana, n'o ye maliyɛnw ka jɛkulu ye, o ɲɛmɔgɔ ye n ye. Ayiwa, taratadon kalata, a bɛna kɛ kalataba ye Ameriki jamana kɔnɔ, kɛrɛnkɛrɛnnen la anw sigiyɔrɔ la yan, n'o ye New York fanfɛla ye. O ye Ameriki mara belebeleba dɔ ye ni démocratew banbannen don yan kosɛbɛ kosɛbɛ. Ayiwa, kalata bɛna gɛlɛya ka d'a kan Ameriki dabolo a yɛlɛmani a sababuya bɛna bɔ nin kalata ye. Jɔrɔna caman banna yan, n'o ye politiki ko kɛlen don marifata kɛlɛ caman ye sisan, a ye mɔgɔw jɔrɔ Ameriki. Anw ka sigida ɲɛ na mɔgɔw, u jɔrɔnanba don. Ayiwa, an africain minnu fana bɛ yan, n'o y'a tilebiyanfan mɔgɔ ye, an jɔrɔlenba don o la. Kalata ka se ka kɛ k'a sɔrɔ mankan ma kɛ, mankan ma bɔ a la. Fɛn bɛɛ gɛlɛyara, tajiko y'o sababuya ye, ani kɛlɛw bɛ diɲɛ fan bɛɛ kɔnɔ, ani musow fana wulilen don ka hakɛw fɛ, n'o ye k'u wasa don u farikolo la. Wagati min ka d'u ye, u bɛ den sɔrɔ, wagati min man d'u ye, u tɛ den sɔrɔ. Ayiwa, parti fan dɔw bɛ yen, olu ko ko o man kan. Démocratew, olu ko ko o ka kan. Olu dun banbayɔrɔba ye yan ye. An bɛɛ labɛnnen don kalata in kama. Nka e yɛrɛ fɛ, an bɛ yɔrɔ min na sisan, a politiki jɛkulu jumɛn bɛna aw nimisi wasa nin kalata ninnu na, républicain wa démocrate? N'o don, mun kama? Ayiwa, komi tubabu jamana politiki fana, a yɔrɔ dɔw ka gɛlɛ farafinw ma, n'o y'an ka danbeko n'an ka diinɛkow ye. Ayiwa, basigi de ka di africainw ye. An kɔni bɛ fɛ basigi ka na, jamana bɛ se ka nɔgɔya cogo min na, diɲɛ bɛɛ bɛ se ka nɔgɔya, diɲɛ bɛɛ ɲagaminen don cogo min na. An kɔni hakilina ye mun ye, ka kala ta démocratew ye, n'u nana, u ka se ka hakili ɲuman sɔrɔ, ka se ka jamana in bila sira ɲuman kan, ka se ka diɲɛ yɛrɛ dɛmɛ, diɲɛ ka suma. An tɛ fɛ gɛlɛya wɛrɛw ka na tuguni diɲɛ kɔnɔ ka dɔ fara gɛlɛya kan. O kɔni de y'an bɛɛ hamina ye, an bɛɛ jɔrɔnako ye. VOA, n ka foli b'aw ani lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen. Ne tɔgɔ ye Abu Dramane Traoré. N ye maliyɛn, sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ New York ma. N bɛ baara kɛ kana yɛlɛma sira fɛ dɔɔni. Kalata min bɛna kɛ tarata don, a kɛlen bɛ ka kunnasiri bila mɔgɔw la yan kosɛbɛ, bien vrai que New York ye anw ka jamana État nin ye démocratew ka yɔrɔba ye, mais mɔgɔw kunna se parce que gouverneur yɛrɛ ka sira fa ye, u surunyalen bɛ ɲɔgɔn na kosɛbɛ. Ukraine kɛlɛ in nana, wari min tara ka d'u ma, o kasabiya tɛ se ka ɲɛfɔ. Anw yɛrɛ ka sigida bɛ kɔlɔlɔba kɔnɔ parce que u ye immigré ninnu caman bila ka bɔ Texas yan fan fɛ ka n'an fɛ yan, k'a bɛ fo 20 000 ou bien kɔ ɲɔgɔn na. Kuma lasurunya la, a o farala kɔnɔtiɲɛ ko yɔrɔ kan, ka na o fara wariko kasabi problème kan. Donc mɔgɔnfinw kɛlen bɛ k'a fɔ k'o de y'u nikan ko ye ka tɛmɛ hali kɔnɔtiɲɛ yɔrɔnin kan, alors que démocrates tun ka jate la, kɔnɔtiɲɛ ko in de bɛna se ka olu layɛlɛ. Wa a kɛlen bɛ ka mɔgɔw kunna sigi kosɛbɛ. An kɔni b'a dɔn a bɛna laban min ma. N'o tɛ, New York kɔni, an b'a dɔn a kɛra cogo cogo, démocrates pɛrɛtili bɛ gɛlɛya, nka a bɛ se ka kɛ parce que Pataki tun bɛ tan 1995 yan fan min fɛ, ale sera ka cɛbɔ sɔrɔ démocrates kan. Donc k'a fɔ k'a tɛ se ka kɛ, o kɔni ye i bɛ se k'i da sago de fɔ. N'o tɛ, a ko kɔni bɛ kunnasiri bɛ mɔgɔw la kosɛbɛ. An bɛ dugawu de kɛ, an ka hɛrɛ bɛ min na, Ala k'o latigɛ.